Kari tɛmɛlen sufɛ M23 Bamanci marifatigi kulu ne Rwanda furubasɔrɔdasiw faralen ɲɔgɔn kan donna $1,000,000 bɔɲɔgɔnko mɔgɔ bɛ dugu min kɔnɔna la ne ka jama girin ka caman kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye. A ka gɛlɛn ka faranfasiya kelen di dugu yɔrɔ minnu minɛnen bɛ nin waati in na M23 Bamanci kulu marifatigiw ani Rwanda furubasɔrɔdasiw fɛ. Afrique du Sud armée ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasi 4 wɛrɛ fagara République démocratique du Congo. O ye farafinna bayanfanfɛ lakanakɛ kulu faralen MONUSCO duniya kiliyatonba ka lakanakɛ sɔrɔdasi kulu minnu bɛ République démocratique du Congo la ka dɛmɛ don u ka furubasɔrɔdasiw ma fagalenw nin tile laban ninnu fitinɛ gɛlɛn senfɛ u ni M23 Bamanci kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛla la jatew bila kurubala 17 la. Bi tarata la Kinshasa jamana faba kɔnɔna na nisɔngoya wulikajɔkɛlaw bina lasigidenso caman kan. Rwanda min jalakilen bɛ Congo marakɛlaw fɛ ne fitinɛ nin bilali ye u ka jamana kɔnɔna la kan. Faransi, Belgique ani l'Amérique jamanaw fɛnɛ taw bɛ a la. Jamana minnu bolo ɲɛsinkɛn bɛ u ma ka da u ka makun kan ka kɛɲɛ ni nin taabolo ninnu ye. Bi tɔnsigi kɛnɛsigi Congo ka nin gɛlɛya ninnu kan bolodalen bɛ Conseil de sécurité duniya kiliyatonba ka bolofara min jan bɛ lakanakow la fɛ.